ngana manga kota sasa ani na sasa gingingi ani ganganga ko bankoma ani son kuma ko jama sunzu ani bajama sunzu sa jula ani komi kolo duguma joshi jugu bulumina yiri ko sa to ani lento so fana ani len shima ko tarabali kun do brisa meme ko kami do to fin kri aboto fin wuri chori ko likuru kle marakuru kono don ko li jurumani ko li barama danso ko ni hota nu joni tuma da marka joso wate kaburki ka bama gatama awni senanga emission mandi kono emission na ya intitulé ko sondo la nature anga sunko yininga ka sunko yininga o korodore ka anre yininga ka sunko yininga o korodore ka lamine yininga wala sa ame fole dan karma obama na e badi samake ale mu ngoso initiateur na promoteur don anga sura do anga bi wala ndakon wala karma inituma ama kloto imo tebdim ya yara nituma mbanga lame jekulu be fo mbafa ku bismillah anga bi kene kono kuni jo kuni sene ko damari ga jo sabati ka wuru ka bamba ko ka twama aywa karma foli temene ko bi amina yiri folo mo yinika an flore ju feta ne ngone yiri masai donc iba to fanyi ka soro ka makudu do fanyi o yini gali jarani karma ko to imo tebdim ya yiri ni te yiri dogolen tuni ni yiri anga yiri masa kolen dodi mimbe mali la an fe an ko sebe ani mali da fe dugube o beni wole ko nere nan dungo ko nere dron a klibeta nye de la ni kolo imaya ko nere sun o bien nere bulu wala kele nere nye baku nga fana anga zana kolen do fana be o ba fo ko sumbala baye nere voilà o nere sun do kodo ni ndumi infleni tobu ba le wele ko parkia bigloboza toni amandi ko sebe nga fo bari ambuka nyini nikela donc o ka non scientifique o ya non scientifique donc parkia bigloboza parkia bigloboza ni a foli manne ko sebe parce que niko parkia ni obe tobu ka yala likela do no e ka explorateur do mun na an laje kata an ko fo wuye quoi mongo park voilà aller de toro d'Allemagne irina donc au toro de taraka dan bara aller de segira kata nere ko fo nazarawi do bigloboza mayoro ya jume o ya afara ana denke choya comme ni ya ta iba fara laje ibo woron ka ademu ka kla ko fara woron ka soro ka kise soro kono iba fo ko doyoro fla ou bien fara fla quoi donc o ya bigloboza mayoro mais ni ya me ko parkia bigloboza dron o e nere ni ne koyi malita de ko do ambebe min do amba fo mi ma ko la bainere nga ale fana krefe nere sun wera u chaman be munte bigloboza imaya pabe se biduru bi oro nyona obe anga sida obe jinya fe quoi bon ou quoi le ma ko mimosa se de do okoro ejume ko abina fo ni I magarala afana ba yere datu to do la mais ni tati yena parce que mo tanani o fana bulu de beketa ni magaro la dro bisinga ere fara nyon ganti bon an mena kuma o yiri de kan o de yiri to non scientifique no e aka abe recherche ni mi ko parkia bigloboza na anko ma bamanangana ko nere voilà bon do ere fana ta wele nere de do ba wele ko neri ya wa fo ko neri sumba kumba ka yoro la o neri ni o korodo ba la anga bamanangana amese kana anda ma yoro la parce que wa fo ko karani neri imaye ni karako kuma fora o be neri faraka bari mo ni karatoy ni ya ye kafo ko abe kase neri makoma o koro de ibe karamin kono ni ma jo sisan o kuma na isera yere ni boroma il kara kungo de neri quoi c'est comme si karabe kungo musima donc o neri o neri mais avancer l'instant quoi parce que karato ya ni anya jate mena kungo so yan kafo an ta jate ko juye mo be nyini ninke ibe faratita mo yere ba fo ko ni ma faratite fin soro donc fiki jigele ya katoka sira do ta mo te min ta ma ni mo kono koko amba fo o mako abe fote koni wakalibanti walma wakalibante koni amasa ko ana ko chama ya na ko chama ke sadre mo me riskita ko do mo ko ko ite riskita balo ere te se ka ke ne hotel voilà parce que ibena i ka ko do de jatemine ka fo ne de ba fe ka o ko ke
k'a kɛ ka ɲa parce que a bɛ se ka kɛ ka juguya o mais k'a kɛ ka ɲa walasa k'a tɔnɔ bɔ a bɛ se ka kɛ i bɛ ko dɔ kɛ a tɛ ɲa wa i tɛ tɔnɔ sɔrɔ a la i y'a ye nka i ka tɔnɔ sɔrɔbaliya ni a kɛli nin o faralen ɲɔgɔn kan o b'i bilasira ka dɔnniya dɔ sɔrɔ min bɛ tɔw ta ɲɛ donc o yiri de filɛ nin ye ne delila k'a fɔ n ka yɔrɔ la yan nɔ n ko anw ka mɔgɔ ɲɛnɛmaba dɔ farafinna yan nɔ n ko musoko t'a la o caman b'a kɔ wariko t'a la o caman b'a kɔ wa mobiliko ni motoko ni soko ninnu ko si t'a la nka a ye ko dɔ de kɛ ni mɔgɔw tun ye jateminɛ kɛ o tun b'a fɔ ko ko nɛrɛ bɔ i k'i kɔnna i ka nin nɛri lakari ale sina ka moto ta dɔrɔn ka taa yɛrɛ faga donc denmisɛnninw bɛ teliya k'a fɔ jiji arafa bon o kɔni kɛra ko jugumanba dɔ de mais e k'a jateminɛ ko min tun b'a kɔ ko ɲɛna a ka to a la bani ale tun bɛ moto nunta de kɛ i n'a fɔ sisan an ka denmisɛnw fana b'o de kɛ ale tun bɛ kabakokow de kɛ ka taga delta plan ni fɛn ninnu kɛ mɔgɔw bon ko caman nka moto nin dɔrɔn a sina k'aw ta dɔrɔn ka visite ta dɔrɔn ka sin ka taa yɛrɛ nin bin ten bon u b'a fɔ de la ko nɛri de bɛ o ko fasɔn min bɛ karatɔ nɔfɛ dɛ nɛri de b'o lakari bon o de y'a to dɔw b'a fɔ ko kara ani nɛri parce que ni kara kɔgɔra i bɛ don nɛrila la a bɛ i n'a fɔ kara kɔlɔlɔ min b'i kɔ yɛrɛ k'a bɛna i minɛ n'a bɛ ka gɛrɛ la a b'a yɛrɛ yira la cogo dɔ la dɔrɔn nin yiri in bɛ kofɔ an ka maakɔrɔw fɛ ten bon an ka yiri kɔgɔlenba de don a nafa tɛ se ka fɔ anw fɛ yen ka ban donc o la an bɛ se k'an da maga a nafaw la awɔ an bɛ dɔ parce que n'i y'a ta k'a lajɛ e bɔra ka mun fɔ sisan d'un point de vue historique c'est-à-dire nɛri lakarilan don i ko b'a nɔfɛ cogoya min na tɔgɔ b'a nɔfɛ cogoya min na o dala de sa an bɛna ye k'a fɔ yiri mun don an fɛ yan mun usage ka bon kosɛbɛ parce que i ko yɛrɛ y'a fɔ cogo min ko sunbalaba ye nɛrɛ parce que nɛrɛ den c'est-à-dire nɛrɛ mana de mugu jaune sayi mugu sayilama in o bi dun bon kisɛ min fana b'a kɔnɔ o kisɛ in de bɛ kɛ sunbala ye donc n'i y'a ta k'a lajɛ an dun ka suman sugu caman bɛ anw fɛ yan kɔni an ka tobiliw kɔni na a caman tɛ taa sunbala kɔ kosɛbɛ nka yiri min fana don o tun ye mɔgɔw la mabɔ sunbala la wagati la n ye min fɔ tuguni ka tɛmɛ farafin fɛn o fɛn bɛ golofin nafa i b'a ye n'a nafa ye kisa ye quoi k'a fɔ siga foyi t'a la sigama foyi t'a la dɔw bɛ tila ka n'aw lagosi n'a ma lagosi sira dɔw kan an t'a fɛ k'an da maga minnu na diinɛ kɔnɔ u bɛ taa i lagosi ko parce que i ma kalan bon mɔgɔw y'i kanto nin nɛrɛ ma ko kasa b'a la k'a tolilen don ko nɛrɛ ye sunbala nin ma ɲi so kɔnɔ ka kuma caman caman kɛ nka an nana ye k'a fɔ o sunbala kelen in de bɛ bɔ nin yiriden na o sunbala kelen in ko nanzaraw taara ka t'o de ta ka taa lajɛ k'a fɔ ko sunbala k'a bɛ cancer de kunbɛn cancer tɛ fosi wɛrɛ kuru sidɔnbali ninnu de don an dun b'a dɔn ko cancer fana tɛ foyi ye farisogo kɛtɔ k'a yɛrɛ makaran ka bɔ banakisɛ bolo a bɛ banakisɛ kuru wuli yɔrɔ dɔ de la dɛ ka kɛlɛ kɛ yen o de bɛ laban ka kɛ cancer ye donc nɛrɛ de ye sunbala ba ye nka sunbala in de bɛ o cancer ninnu caman kunbɛn bon maintenant an bɛ se ka fɛn dɔ fɔ min b'a ko la ɲaga quoi nɛrɛmugu kelen kelen in mɔgɔw bɛ nɛrɛmugu jiran ka kɛ nɛgɛden donc cɛbalen fana bɛ se k'a ta sɔrɔ a la k'a fɔ ko n'i bɛ nɛrɛ mugan i tɛ kɔli quoi i tɛ kɛ mɔgɔ ye fanga tɛ min na a b'i fanga sinon e ye nɛgɛden fɔ ne to hakili yɛrɛ taara sira wɛrɛ la nka a faamuyara sisan voilà donc nɛgɛden min ko don ka fanga di cɛ ma ko ka se ka sigi sen kan ka ɲa o nɛgɛden de ko don o nɛgɛden de ko don o nɛgɛden yɛrɛ de ko don k'a fɔ ko cɛ b'i wasalan sɔrɔ n'a bɛ sunbala dun bon an y'a ye fana ko mɔgɔ faamuyalen dɔw ye baara daminɛ ni sunbala mugu u yɛrɛ bɛ sunbala mugu bɔ dɔrɔn k'a dilan ka ɲa ka to k'a kɛ u kɔrɔna la dɔw yɛrɛ b'a kɛ ji la dɔrɔn k'a min parce que u y'a ye k'a fɔ ko yiri kɔgɔlen ko u b'a fɔ cogo di baga caman de bɛ nɛrɛmugu ni sunbala mugu nin na min bɛ se ka mɔgɔ farikolo k'a nimaya kosɛbɛ k'a lasegin a yɛrɛ cogoya kɔrɔw la donc o yiri dɔ filɛ nin ye i m'a ye donc an b'a ye k'a fɔ nɛrɛ fan bɛɛ bɛ bɔ sisan k'a kɛ fura ye a bulu de bɛ k'o kɛ ka nɛri lakari a fara bɛ bɔ k'o kɛ ka sugunɛ bilenni ninnu ani jolisira bana ninnu dɔw kunbɛn i m'a ye hali u b'a fɔ cogo di ko wagati dɔ kɛra u ma ko kanjabana
n'o ye tétanos de do ou bien méningite voilà méningite k'u kun bɛ nɛrɛ fara dajilen di denmisɛnw ma u k'a min quoi walasa k'u kunbɛn ni nɛgɛ bɛ to k'i tigɛ ni tétanos bɛ wuli i fɛ ou bien kanjabana n'o ye méningite ye n'o bɛ se ka n'o sira fɛ u kun bɛ nin fara bɔ bon an y'a ye fana k'a fɔ yiri kelen min don dɛ a bulu bɛ bɔ ka kɛ ka baganw furakɛ mais n'a bulu bɛ bin sisan dugukolo yɔrɔ min bɛ yen nɔ o nɛmayalen de don o de y'a to Mali yɛrɛ kɔnɔ nin faralen don an ka yiri minnu man ka tigɛ ni sariya ko n'i minɛna i bɛ k'a tigɛ i bɛ kaso kɛ wa i bɛ wari sara i m'a ye wa munna parce que tileko ni samiyɛko la ale lili donnen don fo mètre 60 yɔrɔ dɔw la donc Sahel kɔnɔ sisan k'a daminɛ yan fo Éthiopie yiri ɲuman de don parce que a bɛ ja kɛlɛ quoi a bɛ ja kɛlɛ bon an dun y'a ye fana k'a fɔ mɔgɔw taara kungo kɔnɔ ka yiri caman bɔ yen nɔ ka nɛrɛsun jɔjɔlen to yen bon nin min filɛ nin ye ni yiri mansa don mɔgɔ kelen tɛ mɔgɔ fila tɛ fo mɔgɔ saba an b'an bolo kɛ ka nin kori an tɛ ɲɔgɔn sɔrɔ donc o b'a yira k'a fɔ an ka kan ka nin minɛ cogo wɛrɛ la min bɛ k'a fɔ an ye nanzaraw fɛ an yɛrɛ de sɛmɛnen bɛ nin na an ka mɔgɔya sɛmɛnen bɔ a la kara ni neri o kari yɔrɔ don balo yɔrɔ don suma yɔrɔ don a bɛ forow la nimaya ka engrais don dugu la ani fana ja a bɛ ja kunbɛn bon o bɛɛ kɔfɛ sisan nɛrɛ bɛ den n'a denna a den mugu bɛ dun a kisɛ bɛ kɛ sunbala ye tiɲɛ yɛrɛ la an ka yiri kɔgɔlen de don donc o de yiri filɛ nin n'an y'an da mɔgɔw la bi changement climatique n'o ye yɔrɔ yɛlɛma ye quoi k'a fɔ ko funteni bɛ ka nalen tilema bɛ ka goloba ko mɔgɔw ka kan ka nin turu bon o tilala ka taa o lagosi fana ko nɛrɛkɔrɔsigi man ɲi i m'a ye alors an dun ɲɛ b'a la k'a fɔ an dafɛdugu bɛɛ bɛ k'a sɛnɛ mais anw yɛrɛ bɛ k'an ta tigɛ bon an tɛ k'a turu fana bon tiɲɛ yɛrɛ la n'an b'a fɛ ka an yɛrɛ sɔrɔ an ka ɲɛnamaya kɔnɔ an ka nin fɛn ninnu dɔw tacogo la ye nɛrɛkɔrɔsiri a man ɲi min na o k'o fɔ an ɲɛna ni sigifɛ ko don o lakari tɛ foyi ye ka fini jɛman meleke i ka nɛrɛ la dɔrɔn n'i ye fini jɛman sɔrɔ i mana meleke i ka nɛrɛ la ou bien k'a genga la o dun bɛ yiri jogi de an b'a fɔ de k'a meleke a la k'a sira la ou bien ka kala don a la ka fini jɛman meleke o la k'o d'a kan nin bɛɛ bɛ sigifɛnko basigi ni mɔgɔ min bɛ sigi nɛrɛ kɔrɔ i m'a ye mais u b'a fɔ dɔrɔn nɛrɛkɔrɔsigi man ɲi u t'a fɔ kun min na o tɛ anw ka sira ye kungoso yan nɔ an b'a fɛ denmisɛnw ka ladɔnniya mɔgɔw ka ladɔnniya walasa u ka se k'u ka ɲɛnamaya u k'a tɔnɔ bɔ cogo fasɔn bɛɛ la i y'a ye ka tuma ɲumanw sɔrɔ diɲɛlatigɛ la yan nɔ voilà o dakuruɲɛ damadɔ bɛ n bolo ka fɔ nɛrɛ la ayiwa hakili o faamuyara an kɛlen kɔ ka nɛrɛ ɲininka karamɔgɔ an filɛ nin ye yiri filanan ju fɛ donc i b'o fana tɔgɔ fɔ an ye ka sɔrɔ k'o makoto dɔw fɔ an ye ayiwa karamɔgɔ kolokoto imhotep jimja o ɲininkali diyara an ye yiri min filɛ an bolo nin ye ala an b'a ɲana an k'a yɛrɛ tɔgɔ fɔ an ka a fila jɔ dɔrɔn mɔgɔw k'a ni nɛrɛ bulu la ye ɲɔgɔn kɔrɔ i m'a ye wa bon fɛn damadɔ b'u la olu ye kelen ye nka siga t'a la i b'a sɔrɔ nin bulu o taamasiyɛn ka bon ka tɛmɛ nɛrɛ bulu misɛnmanin nin kan nɛrɛ bulu ka misɛn ale bulu ka kunba o dun la sisan dɔrɔn n'i y'a tɔgɔ sɔrɔ o sira kan quoi ko yiri min bulu ye a bɛ ko nɛrɛ bulu ko mais a kumaba don quoi i n'a fɔ ko sama bɛ cogo min na bagan tɔw cɛ sogo tɔw cɛ la donc u y'ale tɔgɔ da ko sama nɛrɛ bon ale bɛ ten buluko la wa a den fana bɛ ten donc tubabuw k'ale de ma a non scientifique ko Anthada africana bon sisan sama nɛrɛ nin ko caman fana b'ale nɔfɛ mankutu caman b'a la ne ye mɔgɔ ye mun b'a wele ko ncimi caman n'olu nana olu bɛna ɲini u b'a fɔ ko samakɛ est ce que ncimi caman bɛ yen an bɛ se ka bulu dɔ sɔrɔ bon ni ne y'a o kuma mɛn n b'a fɔ k'an bɛ sama nɛrɛ de ma u b'a fɔ olu to a dɔn o la olu b'a dɔn ncimi caman ye n'i y'a yira u la u b'a fɔ ko sama nɛrɛ ncimi caman donc u fila bɛ yiri kelen Anthada africana nin u b'a fɔ ko Anthada nin o kɔni ye tɔgɔ dalen de nazaraw fɛ africana nin k'u y'a min ye farafinna i y'a ye donc olu b'u ka ɲininikɛlaw tɔgɔ de da an ka yiriw kan ka sɔrɔ ka ɲininikɛla min fɔlɔ nana a ye ka taa yira olu la olu b'o tɔgɔ fara a kan donc ko Anthada africana c'est à dire ko Anthada k'a yira farafindugu la quoi Anthada ye yiri mun ye farafinna Anthada ye yiri min ye farafinna bon tiɲɛ yɛrɛ la kuma dɔ la ne t'a fɛ k'u tɔgɔ fɔ mais i b'a ye k'a fɔ k'olu de bɛ ka na ni nin ko ninnu ye ka na o ɲɛfɔ anw ɲɛna ka sɔrɔ anw de ka yiriw don donc nin min filɛ nin ye n'i ye nin ye farafinw ye nin ta dɔrɔn golofin ye nin ta dɔrɔn k'a lajɛ ka sin k'a ye nin bulu ka bon nin bulu ka misɛn nka u bɔcogo bɛɛ ye kelen nin ta gɛrɛgɛrɛ ni ɲɔgɔn na fila cogo min na ninnu fana ta bɛ ten ka sɔrɔ k'u fɔ ɲɔgɔn kɔ ten ka sɔrɔ ka nin wele ko nɛrɛsun nka nɛrɛsun min b'i n'a fɔ sama nɛrɛ yɛrɛ kɛrɛfɛ
o ye nin bulu ye quoi mais tiɲɛ yɛrɛ la nɛrɛ mana kɔgɔ ka bonya ne ma da la ko nin sun bɛ se ka bonya ka nɛrɛ bɔ ne kɔni m'a ye fɔlɔ donc u b'a wele ko nci min caman bon anw bɛ min kɛ nin nin yan fɛn nɔgɔman don wa fɛn min don fana min efficacité a tɛ se ka fɔ ka se n'anw bɛ baara la sisan a ma kɛ siɲɛ kelen a ma kɛ siɲɛ fila a kɛra kuma bɛɛ i bese y'i tigɛ ou bien daba y'i tigɛ dɔrɔn i bɛna nin muru de bɔ ka nin farafinma in bɔ a kan n'i y'a farafinma bɔ a kan golo bilenman tɛ yan i b'o fana siɲɛ dɔrɔn i man'o tɔlɔmi k'a meleke quoi i b'a ye ji bilenman dɔ bɛ bɔ a la o ji bilenman nin dɛ i b'o de ta a kɛra i ko joli i b'a kɛ i tigɛda la a mana bonya cogo o cogo i mana kɛ i tigɛda la i b'a ye a b'i jeni jeni u b'a siri k'a ja n'u y'a siri ka ja tile 3 e b'i tugula de wa ou bien bese de ye tigɛ wa ko o nɔ b'i ye o t'i ye fo dɔw yɛrɛ b'a fɔ ko kɔli don quoi donc a ka teli k'a cicatriser quoi ka golo lafalen teliya la walasa joli ka datugu teliya la i m'a ye dɔw fana b'a fɔ ko antitétanique don farafinfura la mais joli kɔni mana bɔ ko muru y'i tigɛ i bɛ sogo tigɛ la ko daba y'i tigɛ pigi y'i tigɛ n'i ye samanɛrɛ sun sɔrɔ ka taa a fara fɔlɔ bɔ ka filanan bɔ k'o tɔlɔmi k'o ji bilenman kɛ nin kan i ye fura ɲɛnama de sɔrɔ a la bon jamana y'a nafa dɔn mun na jamana yɛrɛ tilala ka taga o fara bilenman nin ta k'o fana kɔfɛlanin lajɛ ka taa sɔrɔ fu dɔ bɛ yen ka o bɔ ko a bɛ sayi kɛlɛ hépatizane bon ni mɔgɔ mɔgɔ taara pharmacie kɔnɔ bi i bɛ taa hépatizane sɔrɔ k'a fɔ ko pharmacopée y'a produit bon samanɛrɛ kɔngɔnna fu de don donc k'a wuli k'a daji ka to k'a min k'a bɛ sayi kɛlɛ quoi i m'a ye wa donc o de filɛ nin ye mais baganw b'a bulu dun mɔgɔw bɛna fura bɔ ka taa koliw ni fɛnw kɛ n'a ye ɔ kɔsa in na yɛrɛ karamɔgɔba dɔ nana an ka yɔrɔ la a ko k'ale bɛ wari sɔrɔ fura dɔn a la donc o y'a côté ozétologie de ye a ye kilisi caman fɔ a la ka kuru 3 bɔ ka di ne ma ko n'i y'a ko k'a b'i ka sɔrɔ la caya i m'a ye wa donc an ka yiri ɲɛnɛman de don mun bɛ ka tunu et puis a tigɛli min kɛra dɛ ale n'i y'a ye kuma bɛɛ i b'a sɔrɔ a ka misɛn tan de belebele ka dɔgɔ a la dɛ f'i ka taa kungoba kɔnɔ mun na parce que n'anw ye yiri nafa dɔn an b'a tigɛ an tɛ remplaçant k'a la quoi bon an dun kungoso ye an b'a fɛ de nin ka den n'a denna k'o kisɛ ta k'o dan walasa o ka se ka bila olu nɔ la donc mɔgɔw b'a fara bɔ u b'a bulu bɔ u b'a den bɔ i m'a ye ani fana laadala ko caman b'ale nɔfɛ a cibin caman b'a ni samanɛrɛma yɔrɔ la wari ɲiniw b'a la ani makaran kow ni fɛnw caman b'ale da fɔ donc mankututu min bɛ fɛ ka fɔ ye nin samanɛrɛ nin kan o de y'o ye quoi ayiwa hakili la nin bɛ somɔgɔ sama bɔ donc an yiri 2 de ɲininka bi nɛrɛ ani sama nɛrɛ donc n'i y'a ta k'a lajɛ a bolo ninnu tɛ kelen a bolo bɔcogo ye kelen a yiri ninnu bolo ka bon ni sama nɛrɛ bolo ale ka bon ni nɛrɛ dɔ in ye dɔ in nɛrɛ bolo ka misɛn ale bolo ka bon nka u cogoya n'u ye yɔrɔ jan fɛ yiri min don bɔlen don u ju bɔlen don puis bolo ninnu ye bɔcogoya kelenw ye quoi voilà donc mankutu damadɔ min bɛ a la o de tun ye nin ye o la yiri fara bɔli ko kuma fɔra donc an bɛ mun fɔ mɔgɔw k'u hakili to yɔrɔ la n'i bɛ yiri fara bɔ kana na yiri bana kana yiri jogin i b'a bɔ kana fara bɔ ka se fɔ yiri kolo ma et puis n'i ye yiri fara bɔ fana i bɛ bɔgɔ kɛnɛ nɔni ka a mun voilà donc a bɛ cicatriser quoi voilà mais yiri fara bɔ cogo dɔ bɛ a bɛ yiri yɛrɛ faga donc n'i dun y'a mɛn ko e ye nin yiri dɔn ka taa nin mago dilan a la a bɛ yen de o voilà donc o la laɲini ye émission ye laɲini dɔ ye ka yiri ninnu nafa dɔn walasa k'u lakana walasa o tɔnɔ an ka se k'o bɔ wagati kuntagalajan kɔnɔ et puis a tɔnɔ bɔli kana dan anw na voilà donc o de don o la ko k'an bɛn a ɲɔgɔn wɛrɛ ma triple hot ngana manga o kota sasa ani na sasa gingingi ani ganganga ko bankoma ani sonkoma ko tema sunzu ani batema sunzu sa jula ani komi kolokolo duguma joshi jugu bolo mena yiri